ka kɛ ni bi tɛnɛndo ye desanburu kalo tile 25 san 2023 ni o bɛ nɔyɛli kɔfɔ nara marabolo kɔnɔna na yɛrɛmarakafo min bɛ n'a bɛ fɔ ko murujan mali finitigilakaw dagayɔrɔ min bɛ nɔ bamantiwalekɛ jɛkulu dɔw minnu tun bɛ moto caman kan ka kɛ ni an ka sɛgɛsɛgɛliw ye a yirala k'a fɔ u tun bɛ moto minnu kan a bɛ moto 80 ɲɔgɔnna bɔ ani mobili kelen olu nana bi mali finitigilakaw dagayɔrɔ kan sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 6 tɛmɛnen kɔni sanga 30 waati ye ka kɛ n'an ka sɛgɛsɛgɛliw ye a yirala k'a fɔ nin waleya in tiɲɛni bonyana kosɛbɛ mali finitigilakaw an bɛ waati min na i ko bi u ma pɛrɛpɛrɛlatigɛli di o ko kan fɔlɔ maa minnu yɛrɛ fana ye nin waleya in kɛ olu ma bɔ ka seereya di fɔlɔ ka dɔn k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna walew cayalen don kosɛbɛ an ka marabolo kɔnɔna na ka ta nɔvanburu kalo la ka na bila an bɛ don min na i ko bi nin y'a siɲɛ sabanan ye bingani bɛ ta ka ɲɛsin murujan mali wulimasiri tabaw olu dagayɔrɔ ma. Modibo Keita, VOA Bambara, ka bɔ Nara.